Sirfula jabara filɛbagaw a bisimila sariya bulon kɔnɔ sariya bulon min sigira aw kama walasa ka se ka aw kunnafoni sariya baara kɛcogo ani jamana sigicogo jamana cakɛdaw u ka baaraw ani fanga min kalifalen la walasa u ka baaraw o ɲuman ka kɛ o la i n'a fɔ an ye layidu ta aw ye cogo min na ministre min sigi bɛ jamana lakanako kɔnɔ ni o ye le général de division Salou Traoré an n'an sigira ka mansala ministre so jɔyɔrɔ ka lakana na faso kɔnɔ o kɛnɛ kan an ye layidu ta aw ye k'a fɔ ko ni ala sɔnna ani polisi ɲɛmayaso fana bɛna sigi ka mansala cogo min na an b'a dɔn polisi a ka baara ye mun ye fanga jumɛn b'a bolo walasa baara min kalifara na o ka se ka kɛ o de kama bi an nana ko layidu tɛmɛ aw ye ka aw bilasira polisi ale ka baara kɛcogo la an ye hakilina min ta o la bi mission et attribution de la police nationale clé de la paix et de la stabilité au Mali o de ye an ka bi thème ye o la polisi ɲɛmaayaso ɲɛmaa ka dangan contrôleur général de police Musa Boubacar Mariko ale bɛ an bolokɔrɔ walasa ka anw bilasira ni baara ninnu a kɛcogo la ɲɛmaa i bisimila. Bismillah. Ne tɔgɔ Musa Boubacar Mariko ni contrôleur général de police de ye polisiw ka ɲɛmɔgɔ dankan de ne ye. Voilà, mon directeur, voilà, toujours dans la présentation, ɲɛfɔli la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna sani i kana polisi ɲɛmaayaso la i tɛmɛna sira belebele jumɛnw fɛ? Ok, ne kɔni y'a fɔ ne ka se k'a bila directeur ka nɔna la n ye tɛmɛ yɔrɔ caman fɛ bon parce que n ye baara fanba n y'a kɛ direction in na ka direction na avant que n ka taa Faransi commissaire ka école min bɛ yen ko Saint-Cyr n taara yen ka taa commissaire kalan kɛ yen n nanen sa donc o ye n taara Kita ka baara kɛ Kita san 2 ni tila ɲɔgɔn na n bɔla Kita n sera aéroport la ka baara kɛ yen k'an to aéroport la ala ye n gɛrɛsɛgɛ mission na jamana kɔ kan n'a fɔ ko mission des Nations Unies n taara Haïti jamana kan siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 donc o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sa o bɛ taa san 7 ani tilancɛ la mais n sigilen ka b'o la n ye waatinin kɛ Interpol fana na n kun ye o dangan ye n bɔla Interpol la maintenant donc n nana direction ba la yan an ka service dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ko bureau des études de la coopération diplomatique n kɛla o dangan ye ka tila ka na kɛ o ɲɛmɔgɔ ye n kun bɛ baara min kɛ o kun ye baara direction polisi baaraba yɛrɛ de kun bɛ o yɔrɔ in na ye bon an y'o to o kɔnɔ sa directeur faamaw ninnu ka danaya ta ka d'a kan k'an nommé k'an bila nin poste in na nin kɔni teliya la nin ye n ka tɛmɛsiraw ye n y'an ka fɔ n ka se nin place in ma bi. Merci bien mon directeur o kɔnɔna na an b'a fɛ k'a dɔn polisi yɛrɛ ɲɛmaayaso a sigilen bɛ cogo jumɛn na l'organigramme de la direction générale de la police. Bon polisi ɲɛmɔgɔso yɛrɛ a b'a dɔn an ka baara sɔgɔlen bɛ cogoya min na e b'a dɔn sanfɛlaba yɛrɛ la n'o ye an ka ɲɛmɔgɔba ye directeur général n'o ye inspecteur général Musa Agi Faye o de bɛ polisi ɲɛma bi donc ale bɔlen kɔfɛ dangan b'ale bolo n'o ye ne yɛrɛ ye Musa Boubacar Mariko ye contrôleur général donc o bɔlen ko polisi camancɛ service dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma direction de service ani inspecteur inspection donc olu bɛ camancɛ la an b'a fɔ olu ma direction service centrale olu bɛ camancɛ la donc olu duguma n'o ye capitale régionale ye an ka direction régionale bɛ yen bon ka taa se kubedaw ma n'an b'a fɔ cercle ma an ka commissariats bɛ yen ani poste de police bon olu bɛ gɛrɛ fɛ sisan n'i y'an ka direction inspection bɔlen kɔ direction 6 bɛ yen n'o fɔlɔ o ye direction de la sécurité publique ye o de bi janto jamana kɔnɔ
adamadenw bɛ se ka tanga cogoya min na bingali ni ko wɛrɛ jugu ma donc ale de bɛ olu bɛɛ kunna donc an bɛ direction régionale fɛn fɛn la o kɛla Bamakɔ ta ye o o kɛla région bɛɛ ta ye o a b'a dɔn k'a fɔ sisan région kuraw créé la anw ye déjà an ye an ka directeur nommé Buguni Nioro Kucala ka fara région tan ninnu kan donc o région tan ninnu direction région tan ninnu bɛɛ olu le sɔgɔlen bɛ direction de la sécurité publique la o fana gɛrɛn fɛ an b'a fɔ capitale régionale bɛɛ la fana an ka laɲini ye mun ye k'a kɛ GMS n'a b'a fɔ minnu ma ko groupement mobile de sécurité n'o o fanba tun bɛ Bamakɔ yan sisan an ka politique la n'o ye Mali faamaw ka ɲɛɲini yɛrɛ ye n'o y'an ka ministre ba yɛrɛ ye général de division Salifou Traoré ani directeur olu hakilina ye mun sisan an bɛ se k'a kɛ sababu ye GMS bɛ taa capitale régionale bɛɛ la cogoya min na déjà a yɛrɛ b'a kalama o bɛ Gawo o taara Tombouctou Kɔsani na o taara Mopti Sévaré donc a tout cas a kelenlen bɛ région bɛɛ la dɔɔni dɔɔni don an bɛ cɛdonta la n'an nana baara nana bonya o fan fɛ an b'a a bɛɛ fɛngɛ donc o GMS fana ka fara direction régionale kan olu bɛɛ de bɛ directeur de la sécurité publique ka hukumu kɔnɔ ka taa bila direction la sisan olu fana ka fanga bɛ jigin ka taa bila cercle la n'an ye Sikaso région yɛrɛ ta sisan direction misali la direction ba bɛ yen donc commissariat dɔw bɛ Kajolo dɔ bɛ chose hali Kɔlɔnjɛba yɛrɛ sisan direction commissariat de sécurité publique dɔ bɛ yen oui sécurité publique dɔ bɛ Kɔlɔnjɛba mais sisan Buguni kelen région ye sisan Kɔlɔnjɛba nana Buguni de fɛ sisan comme bɛ Sikaso ta in kɔnɔ Kajolo olu bɛɛ tun bɛ Buguni ni Kujala bɛɛ tun bɛ mais sisan o kelen région ye sisan donc o y'o yɛrɛ ta Sikaso an bɛ se k'a fɔ Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔ commissariat fila bɛ yen ka fara Kajolo kan bon Kucala kala région y'a d'a ma Buguni ka région y'a d'a ma i y'a faamu donc maintenant o y'o o cogoya ye bon n'an bɔra direction sécurité publique la n'an nana direction police judiciaire la n'o olu de fana ye police judiciaire ye minnu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni gasi sera mɔgɔw ma bingannikɛlaw quoi o bolofɛn ou bien u yɛrɛ ma olu de bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ka taa bingannikɛla ninnu kojugukɛla ninnu minɛ k'a to o di kiiritigɛlaw ma o fana ye direction ba de ye olu ka compétence bɛ taa compétence a bɛ se jamana fan bɛɛ ma ka taa Kayi ka taa bila fo Kidali o compétence bɛ se a yɔrɔ bɛɛ ma donc ale fana ka fɛn kɔnɔ unité dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma unité spéciale olu ye enquêtekɛlaw olu sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye donc brigade d'investigation spéciale b'o la mɔgɔ caman b'o tɔgɔ dɔn o kun tɔgɔ ko BIC brigade d'investigation criminelle mais a kɛra brigade d'investigation judiciaire ye brigade de substitution b'o la minnu bɛ furakisɛ ni drogue ta kɛlɛ brigade de protection des merci de l'enfant o fana bɛ yen Interpol b'o la an ka service min bɛ yen n'a fɔ ko identité judiciaire minnu bɛ yɛlɛ ka taa scène de crime kan ka taa bolonɔ ta ka empreintes ni indices ta olu fana bɛ yen o mana bɔ yen an mana bɔ direction police judiciaire la an bɛ se fɛnkɛ ma direction de la police des frontières a b'o dɔn direction de la police des frontières olu de bɛ an ka unité spéciale b'o yɔrɔ fana na n'a fɔ commissariat de police spécial aéroport b'o la n'o ye aéroport international président Modibo Keita Sinu o b'o la Bamako chemin de fer gare commissariat b'o la Djibouti ta b'o la Kayi ta b'o la donc o b'o cogo la mais nɔgɔya yɛrɛ la an ka poste frontière bɛ Mali ni jamana caman cɛ olu poste n'a fɔ Zegua Eramakono Suna Maïnamini Gogi ani Aourou olu caman de bɛ donc ninnu bɛ direction de police des frontières la mais nɔgɔya yɛrɛ kosɔn an kɛlen k'o to direction régionale bolo olu ka wasa dogo la sinon direction de la police des frontières de bɛ yen o mana bɔ yen i b'a dɔn jamana tɛ taa kunnafoni kɔ a bɛ fɔ ni pour que jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya la cogoya min na
fo kunnafoni de ɲini ka d'u ma an ka direction ba dɔ bɛ n'a fɔ direction des renseignements généraux n'o bɛ kunnafoni ɲini o kɛla kunnafoni nafasɔrɔ kunnafoni o o kɛla bengali kɔnɔ ye o an bɛ se mun bɛ se ka Mali kisi kojugu ma olu bɛ o kunnafoni ɲini an b'o sɛgɛsɛgɛ k'o ci ɲɛmɔgɔ ma u b'u dɛmɛ k'u ka baara kɛ jamana ka nafa kɔnɔ jamana ka hɛrɛ kɔnɔ an b'o fɔ ma direction de la police direction générale direction des renseignements généraux et de la surveillance du territoire. Au Manaboui, on a direction de la formation. Abadon, au Fanaye, formation qu'on est bien. Avec les mna, faut m'en former, m'en va se faire 40 ans, qu'à niveau sera, et va de big lobby, où est do kelingata karanke, faut qu'à niveau bas, faut en faire karanke, kanga m'en fait que vous savez, nous, mais, tout comme ça. Vous savez que fait encore mon bolé, les technologies là, vous savez que vous manipulez comme ça. Vous savez que vous savez que un petit billet de bord est comme ça. Ani vous savez que ni jamakulu bola, vous savez que vous canalisez tout comme ça. Fait que na ka bengana ke mo kan, amu lu ka politique mo kan, ka mo former. O ko so bakele mi ramalo ko de police o be de mo ngoro bugu. O mana boyi direction du personnel, des finances et du matériel. O de be anga police cedon ta. Cedon ta fe be o le bota. Donc amana que recrutement ko yo o le bota. Police ka mutation, affectation ani anga ka nya taw ni avancement o le be occupé là. Fona direction badoy. Direction Fona direction badoy. Direction du woro, direction du personnel, des finances et du matériel. Le direction ou le woro li ka fera inspection ka. Ouais, inspection yi o fana ye yoro ye mun be police sariya batu abi ibado police an fana ka police bara kono abisa ka do serabi do sera soso o kono no kala inspection ne be fege blow kan sam abi sɛgɛsɛgɛli kɛ ou bien ni problème be police ni mo wore che no kala civil donc inspection ne be o sɛgɛsɛgɛ ka a ɲɛɲini pour que n'a sɔrɔ la bɛ gɛlɛya o tigi kan o ka se ka hakɛ ka se ka d'a ma cogo min na donc a bɛ komi sisan an b'a fɔ o ma ko la police des polices o fana ye an ka police de ye donc a bi yan a bɛ discipline dɔrɔn de fɛnkɛ pour que mɔgɔw ka se ka baara kɛ an kana bɛnkan kana kɛ mɔgɔw kan o ye inspection ye donc inspection ani direction wɔɔrɔ olu bɛ camancɛ service ye o kɔfɛ an b'a fɔ service saba bɛ yen u b'a fɔ ko olu service rattaché olu rattaché bɛ directeur de la. O service fɔlɔ o ye an b'a fɔ mun ma brigade a fɔ an b'a fɔ bureau des études de la coopération de l'informatique o de bi occupé directeur ka baara bɛɛ la a bɛ komi directeur ka cabinet hali an aw ka se ka kuma sisan papier tɛmɛ olu de fɛ ka s'an ma an ka se ka a labɛn ka bidon sɔrɔ olu bɛ directeur ka agenda bɛɛ labɛn directeur ka papier fɛn fɛn bɔ yan ka taa kɛnɛ ma olu de b'o labɛn fɛn papier fɛn bɔ kɛnɛ ma ka don yan olu b'o labɛn. Bon, o bɛ coopération fana kɛ ani service wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o mana bɔ yen an ka service dɔ bɛ yen a b'a fɔ ko le service de santé et des affaires sociales a b'a dɔn kɛnɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bana fana b'o kɛnɛ kan bon an kɔni y'a faamu sa k'o service tile bila sen kan non a bɛ janto polisiw la et puis a bɛ janto civil fana polisiw somɔgɔw fana na kɔsali na an yɛrɛ y'a yɛlɛma ka kɛ centre de santé de référence de la police parce que en yɔrɔ na bi spécialité caman b'an ka yɔrɔ la mɔgɔw bɛ na ka na o yɛrɛ furakɛ ye hali maternité bɛ yen centre social bɛ yen donc mɔgɔw bɛ na Domorobugu komi a bɛ Domorobugu GMS la centre social bɛ yen école police bɛ Domorobugu bon quartier mɔgɔw u bɛ na furakɛliw kɛ yen o pisala polisi ma a ka pisa population fana ma bi o mana bɔ yen an ka service sabanan n'o fɔra ko service rattaché o ye service a bɛ fɔ o ma ko service de transmission et de télécommunication a b'a dɔn diɲɛ fan o fan fo communication ka kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ baara bɛ se ka kɛ cogoya min na o service de b'an ka communication caman bi a bɛ taliki min ye an bɛ kuma o la komi olu de b'o coordonner olu de bɛ téléphone ni fɛnw ta ni ka activité coordonner a kɛra patrouille ye o a kɛra fɛn wɛrɛ ye o président ka voyage b'o la o premier ministre ka voyage b'o la olu de b'o coordonner
a b'o arajo de y'o mɔgɔw bolo u b'a fɔ ma ko taliki waliki bon olu de b'o kalan a n'an ka informatique schéma directeur ninnu olu de b'o wasa don bɛɛ la o ye camancɛ services ye direction n'a fɔ ko direction centrale o mana bɔ yen au niveau régional région niveau là donc polisi ka organigramme n'i ko i b'a jateminɛ niveau national bɛ yen niveau régional bɛ yen niveau national n'olu le fɔ comme ça mais niveau régional là o y'an ka direction baw ye les directions régionales de la police nationale donc n y'a fɔ temps tun bɛ yen n y'an ka fɔ région ka opérationnaliser minnu opérationnaliser la région tɔw kɔfɛ hali bi o mais minnu opérationnaliser sisan o ye San ni Kucala ye ani Bukuni ani Ɲoro bon Sanba opération fɔlɔ plutôt il y a Buguni Kucala ani Ɲoro San b'a la mais an ma se o ma fɔlɔ an b'a to olu ka sigi sen kan fɔlɔ an bɛ sɔn ka mɔgɔ bila ka taa yen. D'accord. Donc o mana bɔ yen donc niveau saba yɔrɔ saba de don national régional ani local ninnu olu ye kubida ninnu ye cercle ani commissariat bɛ yen ani poste de police bɛ yen donc olu bɛ fɛ kɔfɛ sisan unité spéciale dɔ bɛ yen y'olu fɔ brigade y'o fɔ brigade direction de la police judiciaire la mais unité spéciale dɔ bɛ yen olu bɛ directeur yɛrɛ de ka hukumu kɔnɔ. O ye jumɛn ni jumɛn ye? O ye brigade anticriminalité o ye fɔlɔ ye il y a brigade d'intervention spéciale BIS il y a également le groupe d'intervention de la police le GIPN olu saba directeur de bɛ se k'a fɔ a ye taa nin kɛ olu saba n'i ye GIPN sɔrɔ sisan olu créé kɔsa nin na an y'o créé parce que a b'a dɔn o sigila sen kɔsa nin na i b'a dɔn Mali bɛ ko la bi an bɛ kɛlɛ min na bi terrorisme cayala donc olu ka baara yɛrɛ ye ka terrorisme kɛlɛ ani bandi belebelebaw olu de b'o kɛlɛ olu fana mana bɔ yen BAC bɛ yen brigade anticriminalité olu fana ka baara ye ka bandi baw kɛlɛ duguba kɔnɔ o bɛ se ka escorte fɛnw fana kɛ ani taa an ka commissariat ninnu appuyer n'u bɛ taa opération kɛ descente de police kɛ yɔrɔ la bandiw bɛ yɔrɔ min na marifa fɛn bɛ se ka kɛ bandiw bolo donc olu bɛ taa ka t'o kɛ o mana bɔ yen an ka unité brigade d'intervention spéciale olu ka baara ye mun ye bi ka an ka maabaw an b'a fɔ protection des hautes personnalités olu ye garde corps de ye olu bɛ mɔgɔw garder faamabaw garder o bɛ escorte fana kɛ faamaw ka escorte kɛ o bɛ o fana kɛ donc o bɛ commissaire fana dɛmɛ bandi kɛlɛ du fɛn bandi minnu de la comme ça voilà o de y'an ka polisi yɛrɛ dilancogo ye donc kuma y'an surunya sa an bɛ se k'a fɔ jɔyɔrɔ saba de don jɔyɔrɔ ni directeur n'a ka dankan bɔla ye jɔyɔrɔ saba de don o jɔyɔrɔ fɔlɔ o komi o ye jamana bɛ niveau la o ye compétence nationale ye o ye inspection ani direction ni service rattaché ye jɔyɔrɔ filala n'o ye région ɲɛfɔ ye o ye direction régionale ye jɔyɔrɔ laban n'o ye niveau local ye o ye kubeda ninnu ye donc yan an ka baara kɛcogo ye comme ça mais an bɛ baara in bɛɛ kɛ ka bila an ka ministre lakana ministre so ka bila an b'olu ka bilali kɔnɔ an b'olu ka baara kɛ. D'accord, merci bien mon directeur pour cette précision. Bilasiralikan ninnu diyara n ye mais o kɔfɛ sisan an bɛ yɔrɔ min na a bɛ fɔ min ma ko la mission de police administrative et de police judiciaire o baara ninnu kɔnɔ aw ka fanga ye jumɛn ye o la l'exécution des missions de police judiciaire et de police administrative. Bon polisi an ka u b'a fɔ polisi administrative tɛ dɔwɛrɛ ye bilen a b'a dɔn n y'a fɔ bi polisi administrative ka baara ye mun ye an bɛ se ka baara kɛ janko jamanadenw u tɛ se ka bɔnɔ u ni na u tɛ se ka bɔnɔ u bolofɛnw na donc an b'o kɛ ka an bɛ laɲini dɔ kɛ an bɛ labɛnw dɔ kɛ kɛnɛ kan pour que an bɛ se ka o kɛ n'a yɛrɛ bɔra patrouille b'o la bi n'a bɔra Bamakɔ bi a carrefour caman bɛ yen a b'a sɔrɔ an ka PSU bɛ yen PSU police secours 6 bɛ ba kɔ rive droite fɛ 6 bɛ yan fan fɛ an kɛlen ka an ka mobile jɔ polisi cɛ 6 b'a kɔnɔ carrefour baw bɛɛ la olu bi yan donc o bɛ fɛn prévention de kɛ
la police administrative n'o bien ni bengalikɛlaw bɛ sɔrɔ o bɛ siran ka bengali kɛ bon patrouille fana b'o la donc an bɛ bɔli min kɛ ka yala mobili la sen na o bɛɛ ye jan ko bengan na se ka kɛ mɔgɔw kan bengan na se ka kɛ mɔgɔw kan bengan u ka bolofɛn ka gosi o la donc n'o bolofɛn gosi o la sisan donc o la de sa a bɛ fɔ police judiciaire de bɛ n'o waati la parce que karisa bengala karisa kan k'a jogi bengala karisa ka bolofɛn daraki ka b'a bolo donc police judiciaire bɛ na o waati kɔnɔ ka enquête kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka bengalikɛla ninnu yɔrɔ ɲini n'o yela k'o minɛ n'o ma ye fana an bɛ kɔni n'o minɛna o bɛ taa di kiiritigɛlaw ma ka na police administrative fana kɔnɔ i b'a dɔn bɛɛda ye yɔrɔ ye adamaden bɛɛ jamanadenw i bɛ kan ka se ka taa ka segin ka t'i ka baara kɛ ka na i ka so ka t'i diɲɛko kɛ ka na i ka so police administrative fana ka baara ye mun ye k'a kɛ ko o yɔrɔ lakana fana sanko mɔgɔw bɛ se ka taa u ka fɛnw kɛ ka segin ni fɛn ma sɔrɔ ka se o ma o ye polisi administrative ye o kɔni bɛ kɛ de sa janko bin kana kɛ mɔgɔ kan mais ni bin kɛra mɔgɔ kan dɔrɔn ça veut dire que police judiciaire de bɛna sisan olu bɛna mɔgɔw ɲini binkanikɛla ninnu kojugukɛla ninnu maintenant ka taa o di kiiritigɛlaw ma o de y'a fɛngɛ ye quoi ɲɔgɔn cɛ différence ye ɲɔgɔn cɛ. O police judiciaire ka baara kɔnɔna na sisan i da sera min ma ni o ye la direction de la police judiciaire o baara bilama an ye a lakɔlɔsi k'a fɔ ko gendarme bɛ baara kɛ o kɔnɔna na aw ni gendarme ka baara kɛ ɲɔgɔnya bɛ cogo jumɛn o la le lien de collaboration entre la police et la gendarmerie dans la police judiciaire. I ka ɲininkali diyara n ye i b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi polisi ani gendarme an bɛ bolo kɛ an bɛ baara kɛ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo parce que an jugu kelen de b'an bɛɛ la an kelen ka an ka moyens fara ɲɔgɔn kan n'i yɛrɛ y'a jateminɛ kɛ sisan hali ni patrouille ba bɛ kɛ sisan Bamakɔ yan a kɛra Bamakɔ ye o a kɛra Sikaso a kɛra Kucala yɔrɔ la o i bɛ t'a sɔrɔ polisiw ni gendarmew ani gardiw o bɛɛ bɛ na polisiw baara an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara kɛ cogoya min na an bɛ jɛ k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o bɛ cogoya min na enquête judiciaire la police judiciaire la donc an bɛɛ de y'o ye sara de y'anw kɛ police judiciaire ye o ye mana fɔ code de procédure pénale o bɛ gendarme kunda o bɛ kunda donc an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo pour que an parce que jugu kelen de b'an bɛɛ la an bɛ se ka olu jugu minɛ cogoya min na k'o bɔ mɔgɔ caman donc baasi foyi tɛ an kɔni bɛ baara kɛ ani gendarme baara kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gendarme yɛrɛ ka directeur adjoint ne n'o bɛ kuma sanga ni waati bɛɛ o bɛ cogoya min na directeur ba fana ni u bɛ kuma ɲɔgɔn cɛ bon an kuma dɔ fɔ kamu bɔ ɲɛmɔgɔ de filɛ ni ɲɛmɔgɔ ye sira taama dugumɔgɔw bɛ tugu kɔ anw bɛ yɔrɔ min na bi an b'o niveau la bi Mali bɛɛ kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma o kɛla sɔrɔsi kunda o kɛla seli kunda o i m'a ye ko kelen bɛ yen bi minnu bɛ ka na nin bɛnkanni kɛ Mali la bi o bɛ population de cɛla o population de kan k'o fɔ ɲɛɲini ka na o ɲɛfɔ an ɲɛna a kɛla polisi ye o a kɛla sɔrɔsi ye o a kɛra gendarme ye o a kɛla finitigi fɛn fɛn ye a kɛra ale kɛla kiiritigɛlaw ye o kan ka sɔn k'o fɔ donc bi min fana bi an ni gendarme bolo bɛ ɲɔgɔn bolo diyagoya y'o ye parce que jugu kelen de b'an na an bɛ baara kɛ tilelen hali kɔnɔ ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni mun ma bɛn an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mais a bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ. Très bien o walawalali diyara n ye mais o sira kan est ce que an bɛ yɔrɔ min na bi police direction générale la direction de la sécurité publique walima ka se direction de la police judiciaire ma est ce que gendarme bɛ baara kɛ aw fɛ police direction kɔnɔ yan. Bon gendarme bɛ baara parce que n bɛ na kuma kelen f'i ɲɛna n'i ye Bamakɔ direction régionale ta sisan fɛn fɛn bɛ kɛ Bamakɔ an yɛrɛ bɛ meeting mun na o ani marche ninnu fɛn ninnu balontan ninnu fɛn fɛn bɛ kɛ Bamakɔ a réunion-ba bɛ kɛ direction régionale de la police nationale du district de Bamako et directeur régional o b'i kan bila commandant légion ma k'i kan bila gardiw fara commandant généraux ma u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen sisan o bɛ kuma ɲɔgɔn cɛ pour que
baara min na daminɛ a ka se ka kɛ ɲɔgɔn faamuya ani bonya kɔnɔ o la polisiw bɛ mɔgɔ di gendarme bɛ mɔgɔ di garde bɛ mɔgɔ di donc hali n'a tɛ k'a fɔ ko u bɛna baara kɛ an fɛ yan an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mais an ka service dɔ b'an bolo yan n'a bɛ f'o ma ko WAPC a bɛ f'o ma ko système d'information police en Afrique de l'Ouest o bɛ sanfɛla la yan an b'a f'o ma CNDC gendarme bɛ baara kɛ yen eaux et forêts mɔgɔ bɛ baara kɛ yen polisiw bɛ baara kɛ yen douanier bɛ baara kɛ yen donc o ye baarakɛyɔrɔ ye ni bɛ renseignement ta base de données b'o bolo kojugukɛlaw u b'o de fɛnkɛ o bɛ Afrique jamana dama kɔnɔ ni Mali sen b'o la donc o la gendarme bɛ baara kɛ an bolo o la sinon k'a fɔ ko gendarme de nana baara kɛ polisi kɔnɔ yan an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ t'o fɛ yen u bɛ na an fɛ yen. D'accord. Donc au sira kan min ye la direction de la police des frontières DPF i da sera ma ka walalani k'a la dɔɔni mais an b'a fɛ i ka a walawala an ye passeport bɛ dilan ale yɔrɔ la walima n'a sɔrɔ baara wɛrɛw fana b'a ka hukumu kɔnɔ min ni passeport dilan tɛ kelen. Bon direction de la police des frontières a bɛ baara wɛrɛ kɛ mun ni passeport dilan dɔrɔn tɛ kelen ye bon a yɛrɛ ka baara kɔnɔ n y'a fɔ yan cogoya min na visa ka bɔ passeport u bɛ visa di mɔgɔw ma minnu bɛ fɛ ka na Mali visiter donc maintenant n'o demande kɛ olu bɛ visa di mɔgɔw ma donc o bɛ aéroport fana na contrôle frontière a bɛ f'o ma contrôle frontière o ka aéroport la o ka baara ye mun ye u bɛ se ka dugutalaw minnu bɛ na ani minnu bɛ taa u bɛ se k'u lakana cogoya min na bingali ni fɛnw na u ka baara ye mun fana ye laban i b'a dɔn avion kɔnɔdenw sisan fɛn bɛ fɛn na maramafɛn na a man ka don avion kɔnɔ u ka baara ye aéroport la u b'o kɛ duguyanfan de fɛ koyi parce que aéroport la polisiw bɛ yen gendarme bɛ yen mais polisiw ka baara ka na duguyanfan fɛ o bɛ bila boli taabaw kan minnu bɛ taamadenw ani minnu bɛ na minnu bɛ taa ani minnu bɛ na donc olu ka baara ye k'olu lakana n'o bololafɛnw sango fana komi i b'a dɔn avion fana kɔnɔ maramafɛn tɛ don a kɔnɔ o bɛ fɔ dɔ ma ko poste d'insertion filtrage donc o bɛ minɛnw sɛgɛsɛgɛ ka minɛnw f'u ye sango minɛn kana don avion kɔnɔ mun man kan ka don avion kɔnɔ parce que o man ɲi anw ma an ka baara ye bi an ka avion aéroport a ka se ka kɛ yɔrɔ ye compagnie baw bɛ se ka na cogoya min na f'an ka baara fana kɛ k'a ɲɛ olu ka baara bɔ o kan o ka baara bɛ mun fana kan o ye passeport contrôlé i b'a dɔn mɔgɔ dɔ bɛ voyager o bɛ passeport fana sɛgɛsɛgɛ k'a jɛ n'a sɔrɔla a passeport ka ɲi n'a sɔrɔla mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka voyager ni mɔgɔ wɛrɛ ka passeport ye donc o ka baara y'o ye ani i b'a dɔn parking bɛ kana duguyanfan fɛ o b'o fana surveiller ka o b'o fana kɔlɔsi jango kana kɛ baasi ye kana baara gɛlɛya an bolo bon marifaw ka don ni jamana kɔnɔ ka bɔ fana o ka baara fanba b'o fana kan parce que maramafɛn man kan ka don jamana kɔnɔ bi ni sara bɛ yen n'a ma tɛmɛ mun fɛ donc o ka baara kolomayɔrɔ y'o fana ye quoi a yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan an bɛ waati min na an tɛna sɛgɛn o fɔli la lakana bɛ bolo min na bi an ka ɲɛmɔgɔw bolo Mali faama b'a bolo kulonkɛfɛn tɛ donc an yɛrɛ ye an ka cɛdenw caya bilen aéroport la pour que mɔgɔw bɛ se ka taa ka segin kɛ hɛrɛ ni baden na baasi kana s'o ma bon nin ye direction de la police des frontières o ka baara ye ka se aéroport niveau la bon o fana mana bɔ yen a b'a dɔn k'a fɔ police spéciale dɔ fana b'an bolo n'o b'a fɔ ma ko chemin de fer o bɛ terrain de kan terrain sira ninnu kan dɔ filɛ nin ye Bamakɔ yan dɔ bɛ Kayi dɔ bɛ Diboli donc o fana ye direction de la police frontière ka baara ye o ye frontière ferroviaire ye terrain sira frontière bon frontière sabanan n'o ye duguma frontière ye n'o ye n da sela ma an ka kuma kɔnɔ n'o ye Mayinami ninnu ye Ngogi ninnu Sona Zegwa ani Hɛrɛmakɔnɔ Labɛnzanga ninnu b'o la donc u b'olu fana ka baara bɛ se o yɔrɔ fana na ka
jamana lakisi mɔgɔw kana don mun man kan ka don hali ni mɔgɔ bɛ don o kana don ni fɛn man kan ka don o ye direction de la police frontière o ka baara koloma yɔrɔ olu ye quoi. O la an minnu sɔgɔlen bɛ Sirifila Jabaraso la ni ne tun ye aw garijɛgɛ ye bi mais ko in a ma ban a bɛna continuer ni Ala sɔnna dɔgɔfɛra nata aw bɛna sigi ka kibaruya in a tɔ lajɛ min ye polisi ka cakɛdaw wɛrɛw ye ani ni I mago bɛ marifa la marifa papier bɛ ɲini sira jumɛnw fɛ jɔn kan ka marifa mara jɔn man ka mara o kibaruyaw ka fara polisi ɲɛmaayaso ye hakilina kura mun ta ni o ye jamana carte civile ka se ka réglementer a baara a bɛ kɛ cogo min na wari musaka joli bɛ sara min ye certificat de résidence ye ni I bɛ sigiyɔrɔ dɔ la n'i b'a fɛ ka taa papier ɲini k'a ye sɛbɛndenya k'a k'i b'o sigida la o ko bilara minɛn min kɔnɔ sisan ni Ala sɔnna dɔgɔfura wɛrɛ ne ni aw an na o kibaruya jɛlen sɔrɔ Sirifila TV kan o la an ka maa welelen an bolokɔrɔ contrôleur général de police Bouakara Musa Mariko an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka kibaruya jɛlen ninnu na minnu ka ɲi jamana ma kunnafoni aw mago bɛ na bi o la sariyabulon tɔgɔ la sariyabulon sigira aw de kama ka se ka aw kunnafoni jamana sariya baara kɛcogo ani jamana cakɛdaw jamana foroba baaraw u ka baaraw ye jumɛn ye a ka se k'o dɔn sariyabulon a sigira o de kama ni Ala sɔnna dɔgɔfura wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ sariyabulon kɔnɔ polisi ka baara a tɔ an na o dɔn.